ko ambe konnan jami dumanke sunna mo ye ku yere tanga kabo yere bonyama ani jiya kam o ambe konnan jami ke sidan ko sallallahu alaihi wasallam ya la yadkhulu al-jannata man kana fi qalbihi misqala jarratin min al-kibar sidan ko mo ni sara misqala jara hakke yere bonya bi biskun kono akoy te do arjanna ko ceeɗo ye fiile ñininga ako mogo doɓe bafe dorki ñuma kati sila i kanna samar ñuma kati senna o de yere boñoyewa fiiden kote yere boñoye de ako yede ala ce kañi de iyi yere ceñi ala ce kañi ala ɓe fen ceñi de fe walakinna alkibiru basaru li haqqi wa kamti nnas fiiden ko yere boñaye muñe mogo min ɓe ciñañone e yere baɗo min fora ciñade ɗo mais i b'a ɲone ka bɔ yɛrɛ la i tɛ sɔn a ma siden ko nin da yɛrɛ bonya ani bɛ jɔ bɛɛ la fana siden ko nin da yɛrɛ bonya a ko a miskala jara na a miskala jara hakɛ bi dusukun na nin sugu la a ko arjanna e tɛ don a kɔnɔ siden ko man tawadda lillahi arafahullah a ko mɔgɔ o mɔgɔ ni yɛrɛ ma jigi ala ye ko ala bɛ kɔrɔta de dɛ ni mɔgɔ ma y'a yɛrɛ ma jigi ala bɛ kɔrɔta mais ni mɔgɔ mɔgɔ ko e bɛ kɔrɔta de ala bi sigide donc hadamaden be kelen kele mogo mo ye silama de yere bonya man ka hadamaden di ko kono ikake yere majigi bagade ti yere majigi kuma mana mogo munun bu dambe kata doni ma mogo munun bu dambe kata ciden batolini ciden ka sunnama min ye sarafu sale jamakulu saba yere bonya donen tu boro yere bonya te ciden ka sunna ko de abbe mogo majigi de yere bonya bagatu la ni hadamaden ko ibe tugu mo nyuma ko yere bonya iba fo sika bu bisu ko de ibe ke yere majigi bagade ki yere majigi cinay ki yere majigi alaka dinay ki yere majigi alaka dunya ala bi korta wala e fi i kana jombo la e nya ko re ka jase mina be ka usanne iba suru ni besira la nyika te neka iba suru ni manya ben ni naka te neka iba suru ni ndapare ndo ka te neka mo ko kelen kelen ka ni nda jate mina me bara e kana jase mina ko de dafale ndo ka te neka ne de be ciya ka te neka ne de dafale ndo ka te neka ne be kausa be iko bu du sunko wori ya to doni ko ni mo go mi mbafe ka yere majigi soro yere bonya ka boy du sukun kono ko sarafu salihu munun te mena ka shiranu ka taru ka kala kadamina tiden na kashe go la furo kana tabina wala kana tabina wala ani ulama utemina mina ayimmati ahli sunna wal jamaa taw ka tarufu laje ukashira ulaje abe tashi belebele bade jima abi ka jogonya abi yere majigi de jima ibe ke yere majigi bagade te ke yere ko bagade ako ani afulana jinya kanu tide nyo fana ko hadisa sahalin kono ako ma jibani jai'ani ursila fi jaribati liqanan bi afsada laha min hirs almar'i ala almal wa sarfi lidin ibn rajab hanbali ni hadisat kila yake risala ayake kitabu ni hadisat kila ibn rajab yake kitabu abdul karim qudairi aya sarahu kasiti segi kono ni kalanden min yulu dire sarase kallamini hakiliye ani majigi ka so ala tama ka yere bonya bila ibi yere majigi ibi bajiya mafana hiden ko maji bani jayi'an ako surku kungo do fula jibu te surku e comme anta to do ko wala awudula mado be kungo kono na be bawu mina jibu yode do ba ko kungo kono wuduni ne bamana do ndella ka afo dersula dondo lan ko ta toro bambara do ya to akwa bamana kan yere minye aya wojo bilana nyina madu ako wala la ko bambara ga wala ko bamana yere ba fa no wala ne jibu yo bode shiden ko kunguto fula nu yu ci ba ma ube yu ci ba warema ku be ba u sinya togo ko ni hada made fana na yen na kolo kanude ani togo ni porta ko kanu ko be ka dina ciya katime ni wala yin fulay be bashi na togo mo ni efde ko dina tigi doni ke baga ni ede yen na kolo kanu ka porta kanu
yoro karasa yoro kafu karasa yoro micro kayenne dala yoro ne kinyere filme kinyere biram fule yam fede nyenni de fo yam fe nyende ka yam fe shiden kun nimbe hada maden ka dina shina kateme niyen walan fula shi ba mu ba cinya to anya te e wa karamo la halala anya te doni ko ba ko la halala munu bu dambe ka ta sunna ma anya to kala halala dina u cinya na to mi dogo cinya na to mi barka bora kuma la to mi anya tan kala halala kolo wajuri be kenin jamana ko mun dilal dogo manye alama do side mabado fambe fana wajuri mobri kono na ube wajuri ke sana bonda u banni yoro wajuri konyo yoro kera wajuri kaburu kera wajuri ye wajuri be mishiru kono wajuri be bedda kono wajuri be ke hari sisan na kulo tigo beta wajuri forme kata ko wajuri ko katu kono munya wajuri ye mundila jogo manye wajuri tunte jamana en kono jogo mi re jogo nyuma min tumbe wajuri nyere na de jogo tiana bebe kuma nimbaruka mishirula derisu be rejo soso be bebi ichigi idama ki damana ojo dila kabila be wajuri mundila ama fuinya jogo mado alama do chide mado sunna mado fulanka foya mabila biriya mabila anta nyere nyininga an kan yere nyinin kan ni yayi kuma bake kafwa take kan no ba fe pendila jogo de mani ni jiya kanu min be hada ma dawna de ni to e wade won to nyinin min be hada ma dawna de barka bora kuma bela an ka kuma kacha barate sarafu barade tumbe kuma yere tumde ko kuma yere tumde tummanca barade tumde donc an kan baji nyama shi de na kashe bauta tabinauta nanyen nunu fo ba fo ko anni nunu te selege ne anyere wakati karamo am yere wakati karamo bunu ushimin ibnu baji Sheikh Albani ayatan nunu kan yana ma to la jet yana mara to Muhammad Lamine Shinkati adi wal bagani cigi bunu ushimin nunu yere kalana ala akakkalan dew nya ko nyaame ushimin yere ta ako Muhammad Lamine Shinkati Saudi akawori nuna tunte atuntu bonyon Saudi akawori no anyana maye fanade mi atawori nunu bonyon seliman ta banne be tianga nyaame akakkalan denda atiyatu ibn Salim akakkalan de korbado yo haraka di wal bayan woda ya tafa ale fatura ka sura madafa atiyatu ibn Salim de ya tafa ako Muhammad Lamine Shinkati ulubi abe kalanin min ke jami'a la nin masake basar na ka kalo saran nana ayire madela ka bolo do akura bara ababu kalanden de bamina abaku demba ya ka kalo musakai minye o bola to madina yika laje muso munun ke usara le time munun be ka tilawu no aya kanyana ma tenen saudiya ka ewa masake maru malik al-khalid wa atilela masake min tumba della kana madina ka dashira ka halakana ka dirsula ka lamme dirsu ko fe jama tarle ka wori babu do boko abadi mamu da mun sifute ma ko jaya kallahu khaira wori ko tenna ini ka wori ka sal wori ko tenna tawa ko hari do kin min ba kana abe yaru saudiya yari ikal mami drokin to aleta ite abe be wal mami drokin munundo komi ni do kulo ramado ewa sanyu jila mabe mununa ate wududo sempulu munu nye sempulu ye ni nyege ni ewa pentala de abe ulude do ne usemi rahimahullah saudiya kama saketu mbaleka karo sarami ndama bako kado haramu ka kashira ayre tabu saudiya be jayi jado abo odi kalambawma ni mo min ka kalani ne nafake wori bade do kado bado do masake yere de bo ota kadi doni ka bama o be di wuse minu ma dommi amina yoro akwa ile yere sente tay akwa ile yere sente tay aya abem mina fana ka ke sarati ami anyona ni marke Suleiman sigle aya di Abdul Musina Badima ayere de nana Madina mi Abdul Musina Badi se matay ema untaya nimbe wa ko madawda ko mina dira minan kugu filime ni madai su kugu filime de ka ayira Abdul Musin ta masake yere de nana ko Madina
mais a siyem mata ida ko dende kata Abdurrazzaq ayata ni internet la baso Abdurrazzaq Badri de taray awa kunna yakado mina kapo masake ko ale ta duniya ba tilak kala ndew ni ngoji Cheikh Abdallah Bumbaji nunu ulu nyana mana ulu yere tude tumbe comme gouvernement nube mugo financé Cheikh Albani akawati folo atumbe mantoro dilade mantoro abode dilaka balona hari aka muraja ka doni nyini to aka muraja she tuntaye ka kitabusa abeta maktaba tigu dema ka maktaba mbafe nkado ka maktaba da mbafe kan nin kitabu muraja ni yeshra dama abedo ka maktaba wa kitabu muraja ni ka datu ko kati shara be bobi ka datu a wakati do abafo do ye ni bi ka maktaba datu ne ba fe ka datu ndala ngashi maktaba kono bin ka muraja ni sonna ibo ni dugu nana dugu jera ina ni ka maktaba da ina be ma ube aba luwe har sheta ka kitabu sa aka wakati kunfulo abe kitabu loyi bolode ika kitabu fule ni te saka dimma fu ni ba laje fu mba atema lokaso na yetile hakem min tembolo ambe be sarala na yetile hakem min tembolo ni bena ni ka sarala yo kanyana mo yake kabachala anale aka jugu ina abe sunna min ka be bidia kele minna uye jamana ka mishiru uyo o micro entredama ate wajuru ke jamana ka mishiru bawla ate wajuru ke jamana ka telela ate wajuru ke jamana ka rajola atumba ka deresu da ka sole ko ukato ko te jian fantanani donc ambe mi ho anka karamo munun temena salafu munun temena anku kataru ko kala anku kanyana ma yatto ko kala ni wulu ya kata dunama o te se ka dina jokoy ni te se ka dina jode et puis be ñogo fara ñogo ñang min ke furuku be karamo ñu ñogo jeda be ñang ko ni place ko dina kele to ñu ñogo jeda ka fu ne karasa ko be bidia min no de kele be nace ne karasa ko be shiya ya min no de kele be nace ne karasa ko be rafida ya min no de kele mana o kele te malika karamo ñu ñogo jeda furuku ni kele be ñogo jeda place ko kele de bu dinya palasi to nyini kele ni palasi kele o doronde bu ñu ñogo dina kele tu ñu ñogo jeda parce que dina ko ni cia o ko yo ko rubade an kaje o ye dina ko ni cia ko rubai ko ambe de ka te ñogo shi kana ñogo shi la mais ni ya yi ñugura ñogo na be kele la de ayeta u chebe de ayeta kuma ni ñogo je dina ko te de abe dinya abe palasi abe dinya ewa fara ñogo kamunda be fu kajib wala nas ube fara ñogon kam min nakata de kulu be dilali fi abin galo ka galon tiga hada madawu jama te sega fara ñogon kam galon ka ko fara ñogon kam min na fabala fara ñogon kam min ala ya yini fara ñogon kam min be qur'ana kono fara ñogon kam min ni ci de nya yini fara ñogon kam be ka ala aqidatu sahiha ube ke aqida sahalende ka ube ke tinyade ka ube ke tawhid ka وبك على القرآن والسنة على فهم السلف الصالح فهنيون كان يوم ينينده على يفر نيون كان من ينينده فرنيون كان من ينينا القرآن في ينينده فرنيون كان من ينينا شيء كرسون ينينده لأوكا قالون فرنيون كان ينتده وبك فرنيون كان جمانا كلا بين قالون فرنيون كان أبي جيانيني فرنيون كان أي بك فلاشيني فرنيون كان أبي تونيني فرنيون كان fara ñogon kan ñuma fara ñogon kan min ben nafake hari na ya suru jama ku fitini de afara la ñogon ka o fara ñogon kala na ben nafake wo yede al ismal al haqq mugo ka fara ñogon ka tinaka mugo ka fara ñogon ka tauhidika mugo ka fara ñogon ka akhira salika mugo ka fara ñogon ka la ilaha illa allah muhammadur rasulullah ninde ye bilal ani ewa abubakar ani umar Sulemani Farasi anu Abubakar anu Umaru ninde wu fara ñogon kale limaniya de fara ñogon ka tawhid de fara ñogon ka ko an ka fara ñogon ka ke ni tawhid de ka sinon ko munun fule min jamana kono aw beye to ka je de balma be fe mo fe fa wu yele be be ende fe de wu mo fara ñogon ka de an ka ta u sebe ni hada ma de ya shika ewa joli abe shika ewa sumaya nenka ani joli galon dina lemba u bola u beta ko ta sabu mu jemiya gulu bu satta ni eyu ye karasanu karasawu nana dilali no ye karasani karasabbe yu tegedi nyogoma ta sabu jemiya gulu bu satta ni eyu ye jate law farale fure nyogon ka kasuru disku farale ndo
ولو أنفقت ما في الأرض جميعا ما ألفت بينهم ولكن ألف الله يا أيها الذين آمنوا اذكروا نعمة الله إذ كنتم أعداء فألف أي من كم فألف منفرا بين قلوبهم إيش أكو فألف بين بدانهم فألف بين قلوبهم بل ما فرنيون كهذه غير دسكون لك فرنيون كشينك دسكون لك شك فرنيون كتوحيدك دسكون لك فرنيون كأبيرا سهلك نيل يفرنيون كنفا بفرنيون كمن النابل نوبو ألا ما فكون ألا يفرقوا فرنيون كون فرقوا تورنيون كون يروفا كم يريا فتشومي أي باك يروفا أي باك يروفا نين يروفا أولي فرنيون كاي كاسبهم جميع قلوبهم مسحتا أنا فرلين بيجون كاسر الدسكون فرلينه أنا كوف الله فبين قلوبهم أكو ألا يدسكون فرنيون كاي أما كو ألا يفرقوا فرنيون كاي نيا يرانا قرآن آية لا قد دسكون فرلين يجون كاشيا كوري فرنيون كاي فرقوا فرنيون كاي donc ambe min fo ambe konnen jam min ke karamo ye amma ko mo shika ni ka wajibi ni ka jiya nyana ma yalla ala yenna fakati ni wajibi ni fe munum bileka amma ko ko mo shika no ni amma ko mo yede ne ka wulu ya ka jiya kanu ka palasu kanu ka to kanu ka tanuni kanu karamo ani munum budda be ka sunnama ko buddu su ko de hari ni ya yanka sunnama ko furu shera ka sunna dila aw ye sunna so uboro maliya cokoroba folo munun temina a caman fatura sisan kelen kelen munun be ala ka sini kena duma ala bato kan dinya tuntu bolo ni cogola de karamɔgɔ labanw nalen de munun taara dɔw taara politique kalaw na jamiya kalaw ni fɛnw olu de nalen ni yɔrɔ ma nana ni ka fara ɲɔgɔn ka suguw ye sunna mɔgɔ fɔlɔw tun b'u dama bidia mɔgɔw b'u dama u ka misiriw b'u dama u ma fara ɲɔgɔn kan nunu de nana ka bɛɛ kɔlɔnjɔ ka bɛɛ fara ɲɔgɔn kan ka diinɛ tiɲɛ mali ka sunna tiɲɛ mali ko a bɛɛ kɛlɛ ye ala kan kisi u tɔɔrɔ ma dɛ diɲɛ kanu de nana nin bɛɛ tɔgɔ ɲini nin fɛ hali bi fawjani n y'a ka son dɔ lamɛn minnu n'u taara haramu la u bɛ alikaba fotow bɛ ta k'a bila u bɛ madina fotow bɛ ta k'a bila u bɛ arafa fotow bɛ ta k'a bila dɔw bɛ safa numero ma maana min ye bato yɔrɔw de foto bɛ ta k'a bila a ko a taswiri fil haramu riyaw a ko mɔgɔ minnu bɛ taa haramu la kin foto ka fotow ta k'u ci a ko a bɛɛ yɛrɛ jira haramu a bɛɛ yɛrɛ jira en balon fana hari an da wato filɛ nunu ye yɛrɛ jira de a ko mumini dusukun kalasi baga silama feere bɛɛ de kɛ i ka baara ɲuman i k'a dɔgɔ a ka to ni ala cɛ hadamaden y'o de sarafu y'o de kɛ olu bɛ feere bɛɛ de kɛ n ka bato ni n ka ala kɔ ani n ka ɲumanw bɛ tɔ ni ala cɛ cogo min n'u tɛ bɔ sarafu ka yɛrɛ jija bɛɛ nin de mɛ anw ka yɛrɛ jija bɛɛ kɛ dɛ n ka kɛtaw ni n ka fɔta ka bɔ a kana to ni ala cɛ dɛ a ka bɔ a ka ye a ka bɔ a ka bɔ baraw bɛ ninnu bɔ dawakɛlaw dawatɔ hari mɔbiliw sira la u jɔra yɔrɔ min kungo kɔnɔ na foto bɛ ta a bɛ ci an filɛ yan fɛ dɛ n'u sera dugu min na u bɛ sigi foto bɛ ta wajulu yɛrɛ wojɔw yɛrɛ tɛ na si t'u ka sisan a bɛ foto ni ye dawa sugu jumɛn ni ye dawa sugu jumɛn dawa aw ka dumuni yɔrɔw de bɛ filmé dɔrɔn foto bɛ ta kana misiw fagara aw ye yɔrɔ min dɔrɔn foto bɛ ta kana aw sigira yɔrɔ min dɔrɔn a sigila bɛ baro la o de foto bɛ ta kana a ka wajulu ɲɛnama si wojɔw tɛ na k'a fɔ ye nin tawhidi de fɔ ye nin sunna de fɔ yan fɛ o tɛ na foto simple daman na ni ye nin dawa sugu jumɛn o y'a bɔ o la sisan u bɛ hari tarawihi ni nafila minnu kan a bɛɛ bɛ filmé de sisan ka bɛɛ fila si t'u kan a bɛ togo ɲini a bɛ yɛrɛ jira a bɛ diɲɛ kanu a bɛ nafolo kanu an bɛ ala deli ala ka silamɛw sagi ka taa silamɛ ɲuman ma dɛ imamuna maliki ko lan yasiru li akhiri hadhihi umma illa ma salaha bi awwaluha a ko minnu mantonw laban aw tɛ se ka foyi kɛ fo a bɛ nin diinɛ dilan n'a ye n'a bɛ ɲa aw bolo fo mantonw fɔlɔ ye nin diinɛ dilan ni min ye n'a ma diinɛ dilan ni o de ye a k'a tɛ ɲa koyi mantonw fɔlɔ ye diinɛ dilan ni mun ye alikuran wa sunna sɛbɛw taabinaw taabinaw u ye nin diinɛ dilan n'o dɔ ye dɛ mɛ ni aw nana ni nin ko kura minnu ni nin politiki ninnu min ye fo a bɛ di dɛ n ko min ye Sheikh Salih Ala Sheikh Saudiya ka diinɛ minisiri y'ale de ale yɛrɛ de Mamudu bin Abdul Wahab
min ni saudiya ka tawhidina ka ewa salafiya yere shinshi o boson do de tawhida ka saudiya yere ka aqida karmo bado do ade de islam ministry fana ako salafu salihu tumbe wasoni nyugo nyede aka bidia mo ko fara nyugo sunna mo ni bidia mo aka fara ka bo nyugo aka na nyagambe nyugo na aka na sigi yorula ko be baroke aka na fara nyugo ka ko be ko ke nyugo be sunna mo tumbe waso nyugo ni o yede ako me sisa mo sunna mo yake mo chama mbaka ko me sisa mo chama mbake uni bidia mo be fara nyugo ka ni ujurawuye ujuram munum te ujurawuye ambe fara nyugo ka de dawa masalha de ambe fara nyugo ka de jamana masalha kama de ambe fara nyugo ka akoni be ujurafu akoni be ujura akoni sita ujura ka daga yeko ni bidia mo ka nyam nyugo na ate daga ni jiya masalha ate daga ko dina maslaha do ate daga ko dawa maslaha de yang fara nyugo kan bidan nyugo ka kolon jaga fara nyugo ka akon nimbe fuja fu salafu ka barate de ambe ala deli munu budda mbe kata sunnama munu budda mbe kata karmo kan wajilu be cinyali minna jamana en kono dina cinyani sunna cinya minna ala ka jamana sunna kitu toroma subhanakallahumma rabbana bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk كم من بنا لغة